tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ walasa ka kunnafoni jɛlen ka lase aw ma an ka wuli ka jɔ na nga baara bɛnnen do ka kunnafoni adamaden kunnafoni ko ɲuman a bifa ka sɔrɔ a ma fɛn bila da bamananw ko manifin o manifin bɛ yen nɔ a ka kunnafoni o y'a ka hakɛ n'a ma ɲɛ a ka hakɛ dɔ o tumana sa an bɛɛ lajɛlen kan ka jija an bɛ kunnafoni ɲuman min sɔrɔ cogo min na an k'o ɲɛɲini walasa an ka sɔrɔ an ka hakɛw ka se ka dafa o hukumu kelen kɔnɔna na bi an bɛ an ka i n'a fɔ kunnafoni daminɛ ni kunnafoni damadɔ ye mais a titiri kɔni ye titiriba fila ye na mina o ɲɛfɔ aw ɲɛna n'i y'a ta k'a lajɛ an ka conseil des ministres min kɛra mercredi n'o ye kunu tubabukalo tile 13 utukalo san 2025 ka taa fara an ka jamana kɔnɔ an ka sport fanfɛla la i bɛna ye k'a fɔ ko sport de masse n'a y'o ta k'a lajɛ an ka jamana ɲɛma n'o de général d'armée Assimi Goïta ale tɔgɔ la kupu kɔni e ko a tirage sɔrɔ ma kɛ wa maa minnu kan ka bɛn kɔni u ye ɲɔgɔn dɔn ka ban donc nin fila de an ka titiribaw ye an bɛna min fara ninnu kan o ye kunnafoni caman bɛ se ka to aw bɛ faamuyali ɲuman sɔrɔ jamana kunnafoni na an b'a daminɛ ni an ka jamana ɲɛmayaso n'o ye gouvernement ye u kɔni ye sigi min n'a kɛra mercredi 13 août 2025 tubabukalo o tile 13 kunu a kɔni kun kɔnɔna na u y'a conseil des ministres kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali a bɛ fɔ fɛn min ma ko métier d'action de la Banque nationale de développement agricole BNDA e ko o ma kɛ fɛn ye fɛn min kɛra an ka jamana in kelen ta ye wa sabula a bɛ fɔ agence française de développement o kɔni y'a sama ka bɔ a la n'i y'a ta k'a lajɛ a mɛnna san caman ni agence in kɔni a bɛ baara kɛ an ka jamana in ka banque u n'a bɛ ɲɔgɔn bolo mais bi bi na sa BNDA kɔni kɛra faso ba Mali ba o kelen ta ye n'i ye BNDA ta k'a lajɛ banque min ni a bɛ baara kɛ précisément fɛn caman na mais a ka baara fanba kɔni ɲɛsinnen bɛ fɛn min ma o de ye an ka sɛnɛko an ka dugukolo nafolo bɛ sɔrɔ cogo min na an ka dugukolo sɛnɛ bɛ kɛ cogo min na maanifin bɛ se ka lafiya sɛnɛ na cogo min na o de ye an ka BNDA in kɔni wulikajɔ na a baara ye o kɔfɛ an bɛ taa kunnafoni min n'a b'a jira na k'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko création de commandement des opérations spéciales o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi an ka CNT n'o de ye an ka jamana in i n'a fɔ an ka assemblée nationale n'o ye an ka bulonba honorable o kɔni u ye wulikajɔ kɛ ka baara dɔ kɛ bi dɔ in na n'o ye jeudi 14 août 2025 o CCB kɔnɔna na n'o ye jabala ye bi bi na ko CNT ma o kɔni ye fɛn dɔ adopté fɛn min ye projet de loi portant du commandement des opérations spéciales o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi fɛn minnu bɛ se ka to an ka jamana in bɛ se ka gɛlɛyaw ni tɔɔrɔw min bɛ an da la lakanabaliya sira fɛ ko bɛɛ ta ka bɔ yen ani a ɲɔgɔnna caman o de kama CNT mɔgɔw kɔni ye nin loi in kɔni ta bi tubabukalo tile 14 jeudi utukalo o san 2025 n'an bɔra yen an bɛ taa Sabalibugu n'i y'a ta k'a lajɛ Sabalibugu kɔni a bɛ fɔ fɛn min ma ko 5 audacieux malfrats mis aux arrêts o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi ko an ka jamana in kɔnɔ précisément an ka quartier min filɛ nin Kalabankura kɛrɛfɛ n'o bɛ an ka sigida yɛrɛ kɛrɛfɛ Sabalibugu maanifin dɔ kɔni bɛ yen agent de commissariat de police Sabalibugu olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka bandi kɔni 5 ko o tɛgɛ da u kan min bɛ se ka to u bɛ population to lafiya la quartier min bɛ wele ko Sabalibugu quartier in kɔni lafiya kɔni kun t'a la nin waati laban ninnu na ni maajugu ninnu ka wulikajɔ n'u ka hakilina n'i y'a ta k'a lajɛ maajugu ninnu kɔni tɔgɔ minnu b'u la n'a fɔ ma ko les surnoms o kɔni ye Chape kelen ye Fulake ye kelen ye puis o ye kelen ye Sniper o ye kelen ye fo ka taa bila Togo an m'a ye nin tɔgɔ sugu ninnu de bɛ nin maajugu ninnu na an ka jamana polisiw kɔni ye taga da u kan wa Mali quartier min bɛ wele ko Sabalibugu Bamako quartier dɔ don commune 5 précisément o quartier don u kɔni bɛna lafiya nin waati laban ninnu na ni maajugu ninnu bolo n'an bɔra yen an bɛ taa actualité internationale la Mali ni karafe jamana o b'a se k'a fɔ ko Mali sigiɲɔgɔn jamana ba dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko France hali n'a y'a sɔrɔ bi bi na France kɔni an ye ŋɔra da a la ka a bila kɛrɛfɛ k'an ka tɛmɛ n'an ka baaraw ye n'i y'a ta k'a lajɛ France u ka ɲɛmaaba n'o ye Emmanuel Macron e ko ale yɛrɛ ma wulikajɔ ni baaraw jateminɛ wa
ka jira k'a fɔ ko i n'a fɔ kɛlɛ min bɛ ka kɛ i n'a fɔ Camerounkaw fɛ yen nɔ ka a kɔni ka a lajɛ ka jateminɛw ni baaraw kɔni k'o sigi sen ka jamana i n'a fɔ Cameroun o ɲɛmaaba n'o ye Paul Biya ye e ko ko a ka wulikajɔ n'a ka baara min kɛra n'o de ye ka a ɲini k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni ko o de ka kɛ ale ni précisément mouvement indépendantiste kɔni ni ɲɔgɔn cɛ e ko Faransi m'a fɔ ni a baara ninnu kɔni kun bɛ senna depuis 1960 e ko Faransi yɛrɛ mɛ nin ko in kɔni ka a lakodɔn wa ka a jira k'a fɔ ko Paul Biya kɔni a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na indépendantiste ka ko olu b'a kɛ min bɛ se ka to ale bɛ se ka lafiya a ka jamana kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a si janfara kosɛbɛ wa a b'a fɛ ka kɛ candidat ye tuguni diɲɛ kɔnɔ jamanaba fila min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u b'a wele ko Russie ani aux États-Unis d'Amérique o ɲɛmaabaw kɔni i n'a fɔ guerre min bɛ ka kɛ Ukraine n'o ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ye o hukumu kɔnɔna na o bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in kɔni bɛna kɛ jamana dɔ la min bɛ Amerikaw fɛ n'u b'a wele ko Alaska ɲɔgɔn ye in bɛna kɛ n'Ala sɔnna ma sini juma n'Ala sɔnna ma jamanaba fila min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye i n'a fɔ Amérique ni précisément Russie olu ɲɛmaabaw n'o ye Donald Trump fo ka taa a fara Vladimir Putin kan olu kɔni bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ka jateminɛw kɛ k'a lajɛ Ukraine ani Russie kɛlɛ in kɔni bɛ se ka ban cogo min na olu bɛna wuli ka jɔ kɛ n'an bɔra yen an bɛ taa balontan ko sira fɛ n'an taara an bɛ taa précisément an ka jamana in ɲɛmaa n'o o de ye général d'armée Assimi Goïta ale kɔni tɔgɔla kupu nin y'a siɲɛ 4nan de a kɔni tirage au sort kɔni o kɛra yɔrɔ min na sa o de ye lycée sportif Ben Umar Sy n'a filɛ ni kabalakaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ kɛnɛ kan olu ye maaba dama dama dɔ ye a fɔlɔ o de ye i n'a fɔ jɛkulu min ye nin organisé n'a bɛ fɔ a ma ko commission d'organisation o ɲɛmaaba n'o ye général Tunkara ye plutôt colonel n'o ye Tunkara ye fo ka taa a fara précisément a bɛ fɔ maa min ma ko ministre de la jeunesse et des sports de la construction citoyenne n'o de ye i n'a fɔ Abdul Kasim Fomba fo ka taa a fara Assimi Goïta n'o y'an ka général ba in o yɛrɛ nɔrabila n'o de ye a ka conseil spécial n'o b'a wele précisément o fana tun bɛ kɛnɛ in kan n'o de ye an bɛ tila ka na a tɔgɔ lase aw ma o fana kɔfɛ maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan walasa ka kunnafoni kɔni ko lase aw ma o de ye plutôt Assimi Goïta ka i n'a fɔ nɔrabila in sa fɔ a ma ko junior ale de kɔni tun bɛ yen nɔ général d'armée yɛrɛ Assimi Goïta o tɔgɔ la n'an bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko maanifin minnu taara nin baara in kɛ an ka i n'a fɔ jabaraniso in tɔgɔ la o de ye Yusuf Touré ka taa fara Amadou Sala Touré kan an ka u ka sɔrɔtaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ la k'i ye dɔ fara i ka dɔnniya kan i ye dɔ fara i ka cɛsiri kan an de bɛ se ka o kɛ k'a fɔ ko jamana bɛ se ka jɔ o de la président ko k'ale ka mission baselen don jeunes kan kun wɛrɛ tɛ dɛ pour que jamana ka se ka jɔ ni denmisɛnninw m'u jɔyɔrɔ dɔn a la n'u ma faamuyali sɔrɔ n'u ma bɔ sira juguw ni faamuyali juguw ni kuma juguw ni jate juguw la u bɛ se k'u ka jamana jɔ donc o de y'a hakilina ye donc o de la kuma bɛɛ an tɛ sɛgɛn a la dɛ n'an ye occasion sɔrɔ an bɛ kuma jeunes fɛ pour ka se ka faamuyali sɔrɔ bi an b'a dɔn kow ma nɔgɔn a bɛ se ka kɛ waati dɔw ka gɛlɛn mais ni waati ka gɛlɛn waati min na dɛ i b'i jɔyɔrɔ fa o waati de o de la i bɛ se k'a fɔ k'i disi gosi don dɔ la kuma min na gɛlɛya tun bɛ jamana kɔnɔna la ne ye nin kɛ. an bɛ yan bi an bɛ yan général Assimi Goïta ka super coupe de lancement na n'o y'a ka mawudi n'a ka ni tirage ye tirage kɛra sisan an bɛ yan ye an b'a dɔn minnu bɔra région na ka na parce que ni spécialité ye mun ye région bɛɛ de bɛna participer les 19 régions ani Bamako ani institution saba n'o ye gouvernement ni présidence ni gouvernement ni CNT olu bɛɛ bɛna participer minnu bɔra région na ka na an bɛ espérer k'a fɔ aw reposer la ka ɲa parce que compétition bɛna daminɛ parce que an b'a dɔn effort baw de kɛra an bɛ gouverneur fana fo olu bɛ équipe préparer pour que équipe ka se ka na condition ɲumanw na an ka mention spéciale bɛ ministre des sports ye parce que depuis ko in daminɛna ale jɔlen don a kɔrɔ a bɛ ka hakili to a la a bɛ ka pour que organisation ka ɲa an bɛ commission d'organisation mɔgɔw fo parce que ni y'olu ka baara kunba étape ba fɔlɔ bantɔ ye tirage in de b'o kun cɛ ani remise de maillot an b'u fo o la k'a fɔ ala ka compétition ɲuman tɛmɛ bɛɛ ye an b'a ɲini ministre ye mun fɔ
c'est l'occasion pour que les régions Demsonu Beganyogon soro, jeunesse Beganyogon soro, Chifun Beganyogon soro. Donc c'est l'occasion où jamais Chifun va se faire donner pour que nous donnions nous avec programme Chama éviter Inch'Allah. Un photo comme la Chine, Inch'Allah, Valentin est damné. Vendredi à Matifoy avec sur 3 semaines. Équipe nous avons 4 poules de Kono, ou 4 poules Bella, équipe maintenant avec sur 3 semaines. Finale de temps, Inch'Allah, le 7 septembre. Nala ou Irana. Donc on va faire la compétition Diabella, mais on va équipe encourager, mais surtout présence équipe. Parce que nous avons dit que nous avons fait la coupe. Donc, il y a un peu de temps, am condamné nous amena volonté engagé ben anga krito anga armée malienne na ulumu metasma coran on est 500 ubuka keleke pour que anga dignité de kama anga horona de kama anga dame de kama amse ga munku yo we de ka do ku ye ubuka kelem ga kama ala ko sibara duma ala ga malika herbo sibara ina merci. Au kɔfɛ halisa an bɛ taa minɛ balonko ye an bɛ taa précisément stade an bɛ taa i n'a fɔ diɲɛ kuru kara kɔnɔ précisément an bɛ na ka farafinna fara kan précisément an ka jamanadenw dɔ bɛ yen nɔ n'o ye stade malien ani joliba e ko ko o bɔ kuma ma se wa kelen a bɛ bɔ ligue champion na kelen a bɛ bɔ coupe CAF la n'i y'a ta k'a lajɛ stade malien ale bɔ ligue champion na joliba ale bɔ coupe CAF la a bɛ fɔ fɛn min ma ko wulikajɔ ni baaraw kɔni o daminɛna u fɛ ka ban o tirage kɔni o kɛra sababu ye sababu min y'a to ni an ka jamanaden min bɛ wele ko précisément stade malien de Bamako ale bɛ bɔ ligue la ligue champion la ale kɔni ni maa min kan ka ɲɔgɔn ye o ye AS Tempête olu kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale bɛ bɔ Kɔngɔkaw fɛ Jeliba AC ale fana ni maa min kan ka ɲɔgɔn sa o ye de wa Orioles FC du Nigeria olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin tako fɔlɔ in na nin tako taali ninnu kɔni bɛna kɛ san 2025 san 2026 o baaraw hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen hali sisan an ka jamana in kɔnɔ an bɛ to balontan ko kunda hali sisan an bɛ taa PSG ale kɔni ye i n'a fɔ club min ne a ɲɔgɔnna tɛ a ɲɔgɔnna ma da bi bi na Europe ale kɔni ye wuli ka jɔ ba kɛ ka final ba ta final min ni a bɛ fɔ a ma ko Super Coupe Europe o kɔni a ta u y'a ta maa minnu ɲɛkɔrɔ sa o de ye Tottenham ye n'i y'a ta k'a lajɛ ballon kɔni banna 2-2 wa tiro bi la i n'a fɔ ni PSG kɔni olu sera ka 4 don ninnu n'o ye Tottenham ye olu kɔni ye 3 don a kɛra sababu ye sababu min y'a to ni PSG kɔni wuli ka jɔ ni jɔnjɔnba ye n'i y'a ta k'a lajɛ PSG kɔni ale de ye maa ye maa min ɲina a kɛra maa ye maa min ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da Europe jamanaw kan wa nin ballontan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra mercredi tɛmɛnen i n'a fɔ diɲɛ kɔnɔ précisément tubabu fɛ yen nɔ n'an bɔra yen an bɛ taa halisa an bɛna an ka jamana in kɔnɔ an bɛ taa farafinna toujours Afro Basket i n'a fɔ senior kɔni o kɛra n'o ye cɛlakaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana n'o ye an ka fasodenw ye olu kɔni ye dangari kɛ jamanadenw na min wele ko Uganda jamanadenw ni 85 ka taa an Mali kanu na wa 73 ka taa Uganda kanu na donc n'i y'a kɔni ta k'a lajɛ an ka fasodenw kɔni olu ye desi ta ni maa ninnu kan n'o de ye ka se sɔrɔ Ugandakaw kan nin de kun ye kunnafoni min ni rédaction de Lumière groupe Lumière précisément y'u fara ɲɔgɔn kan k'o di Amadou Sala Touré ma ko k'a bayɛlɛma aw ye an ka to dunkan na an ka se ka alasaw ma ni fili min yera la o ye Amadou Sala Touré ka bamanankan faamuyali ou bien a dɔnbaliya ye bamananw ko an ka taa o laban ye boli ye n'i y'a mɛn k'an ka taa kuniyɔrɔ la kunu ta de jara wa kunnafoni k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini k'a dɔn ma o ye groupe Lumière ka wulikajɔ ni u ka baara ye a ye kan mɛn n'Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan. Salam alaikum, c'est moi princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako cɛ ani muso denmisɛn groupe Lumière TV aw de y'a da ye a ɲɛmɔgɔba o ye tonton Amadou Sala Touré. Malidenu yo an ka bɛn kelen ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso Mali bɔ nɔgɔ la. Kɔrɔya ye hakili ye kɔrɔya man ka kɛ jawili ye kɔrɔya mana kɛ jawili ye denmisɛnnin hakili ma ne b'o laji. An jigi ban fa minnu kan ni olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw siran anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni Ala
n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko duman jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra mɛmo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ